commerçant de temps industriel antenne bolo be jinsi on de ma donc gela fofo kara to che ka boko on de kara so ka duda gela para kara mi ni fon daga no e ba so asamba ka cha donc ni fon daga gela asamba ka to ko commerçant de temps ma vraiment gela ka bo to ante anda do abela ko ato ambe mi fodro amba de foka bargada mi kara so ka ambargo uli ka ba ka ba dara ma de on be la ni de ka ala de bela ke anga nyimo la ni ke musera nyimo sigira kuma na upena vraiment abela foka bargada ka uli ra fana foka uli ka jola ambargo wulile mi filɛ nin ye ka bɔ jamana kan n'i ye jateminɛli kɛ sɔrɔ siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ a baaraw bɛna sɔn ka sumaya dɔɔni min bɛ kɛ aw ka maaw ka wulikajɔ ye ka taa minɛnw ta kɔfɛ ka don n'a ye an tun ye jateminɛliw kɛ k'a fɔ commerçant caman siraw datugunen tun don u ka marchandises ma se ka mali lasɔrɔ e hakilina ye jumɛn ye bon ne kɔni hakilina ye min ye jagolaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma autorité fana ka jɔ quoi parce que ne ye syndicat président min ye chef de commerce fana président ni su batila n y'o ka commission dɔ sigi commission min ɲɛsinnen don import export ma quoi ne y'o commission président ye commission ni chef de commerce ani chanel ani transporteur u ye commission de créer problème bɛ jagolaw min ka connaître dans la côte flanc na a ka kɛ Abidjan ou bien a ka kɛ Sénégal ye donc gɛlɛya ye commerçant min sɔrɔ n'u ka connaître bolo kelen bɛ yen olu bɛ ka recenser pour que au moins ani jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn ye solution bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na sinon bi bi in na dɔw ka conteneur nationalité min yɛlɛlen don a la i b'a sɔrɔ a valeur ka ca ni conteneur yɛrɛ sɔngɔ ye donc ni jamana ɲɛmɔgɔw ma u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jagolaw dɛmɛ a kɔlɔlɔ bɛ bonya kosɛbɛ fɛn min ye sannikɛlaw ta ye dun minnu caman fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko minɛnw sɔngɔ yɛlɛnen don fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛ ko maliyɛn yɛrɛ de bɛ gɛlɛya fɛ sango jagokɛlaw ko daminɛ na o problème de tun b'an da la kosɛbɛ n y'o de fɔ parce que anw de tɔgɔ bɛ tiɲɛ fɔ ko état ye sɔngɔ gɛlɛya mais je crois que an ye passage min kɛ radio so la an ye sensibilisation min kɛ mɔgɔ caman y'a faamuya k'a fɔ ko anw tɛ jamana diɲɛ bɛɛ de don quoi donc diɲɛ gɛlɛya in bɛ diɲɛ bɛɛ de kan an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ mali ye jagokɛ jamana ye o kɛra sababu ye mali da ka nɔgɔ ka tɛmɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ kan bien vrai que porte yan an bɛ embargo kɔnɔna na mais anw ka da ka nɔgɔ ni jamana kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen donc an b'a fɔ hali bi consommateur ye u k'a dɔn k'a fɔ anw fana bɛɛ ye consommateur ye avant que an ka kɛ jagokɛla ye donc mɔgɔ si tɛ a ɲini ka gɛlɛya lase i ka jamana kɔnɔdenw ma surtout jago filɛ nin ye mɔgɔ mɔgɔ ko e de ka gɛlɛya tɛ kɛ waritigi ye i bɛ jagokɛlaw jateminɛ i b'a mɛn ko mɔgɔ mɔgɔ ka jago da ka nɔgɔ i b'a sɔrɔ o tigi de bɛ kɛ fɛn ye ka